Flaga wɛrɛ tigi. Fanta Tumota. Janwali. Awale jam. Sago menta. Ada seli tanne. Gasi. Amifu. Bismillah. Fanta amifu ambe Amadou Lala kunare fana fo ka lajeba cɛni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ kaw ni soli ka wuli. A diyara an bɛɛ lajɛlen janjo ye bisimila an bɛ don an ka baro kɔnɔna la a ka d'an ye i ka ɲɛfɔli kɛ an ye anw bɛ fɛ k'a dɔn janjo masa région joli de bɛ Mali kɔnɔna la ani fɛnɛ o région ninnu bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la sabula an y'a ye k'a fɔ Mali région bɛɛ tɛ niveau kelen na i bɛ se k'u classer catégorie joli. Ok Fanta yanni an ka peut-être région yɛrɛ da jɔnjɔn fɔ fɔlɔ an b'a yira k'a fɔ Mali marabolo kɔnɔna na mara kɛcogo minnu ni a bɛ tila u k'a ma ko organisation administrative jamana de bɛ jɔ ni o ye donc Mali a bɛ daminɛ région na kana min bɛ tali kɛ région na olu ka marabolo ye cercle ka marabolo ye arrondissement ye an taale décentralisation na commune nana mais kabi san 1960 n'o ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye hakilila jiginna o kɛra k'a sɔrɔ Mali kun ka région 6 de ye alors o y'a sɔrɔ district ko kun tɛ région 6 région fɔlɔ tun ye Kaye Bamako Sikasso Segu Mopti ani min ni o ye Gawo ye alors o région 6 donc muru y'a ka temps kɛ o kɔnɔna na réforme fɔlɔ minnu nana kɛ Bamako ye statut sɔrɔ o ko ma ko statut particulier donc o de kama Bamako nana kɛ district ye o Bamako ka district ya kɔnɔna na o kɛra min ye juin kalo dɔ senfɛ ale tile 12 1977 donc Bamako bɔra région la Bamako kɛra district ye o ko ma ko statut particulier donc Bamako district ya kɔnɔ en 1997 o nana bange tuguni région kuraw créera o région kuraw kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ min ye Bamako ye o bangena Kulikoro la donc Kulikoro nana kɛ a damana marabolo ye ka kɛ marabolo filanan ye donc fo kana se min ye Kidal fana nana tuguni kana créer ka Tombouctou créer alors k'a fɔ Tombouctou créer la fɔra ka sɔrɔ ka Kidal créer donc Mali mɛnna kosɛbɛ région 8 ani district kelen na donc région fɔlɔ k'a daminɛ Kayi Kulikoro Sikasso Segu Mopti Tombouctou Gao ani Kidal an mɛn'o la fɔ 2012 kɔnɔna de la alors ATT ka temps na u nana ye k'a fɔ a nafa ka bon parce que région kun ye walasa ka mara gɛrɛ maradenw na alors o de senfɛ u ko ma ko la loi 2012-017 du 2 mars o taara ka sɔrɔ ka région kuraw créer o région kuraw ninnu de ye nouvelle région non opérationnelle sinon minnu bɛ opération na an bɛ waati min na ko sisan alors o de na kɛ sababu ye ka na région kura 9 créer ka fara région 8 min tun bɛ ani district donc fɔcogo wɛrɛ la Mali ka région kɔrɔbaw ni ye 8 ye Mali mɛn'o la kosɛbɛ mais région kura 9 créera olu fana ka niveau d'évolution tɛ kelen parce que Menaka ani Tawdini olu fana bɛ région 9 ɲɛ évolution kɔnɔna na. D'accord. Maintenant, Janjo Massa bɔra k'i da don région dɔw la les régions non opérationnelles. I bɛ se k'an hakili lajigin o marabolo ninnu na wa? Bon, les régions peut-être an tɛ se k'a fɔ tuguni a bɛ se k'a fɔ non opérationnel parce que i b'a ye k'a fɔ waati min na 2012 o sariyakisɛ la loi 2012-017 du 2 mars ni a yɛrɛ sariyakisɛ taara peut-être le 31 janvier 2012 a adopté l'Assemblée kɔnɔ mais a promulguera président de la République yɛrɛ fɛ le 2 mars 2012 alors ATT ka nka fɔ o sarakisɛ min fɔra o article 4 b'a fɔ ko l'article 4 stipule que 105 de dilen don walasa région 9 kura minnu créera a baara bɛɛ ka kɛ ka ban ka bɛn 105 kɔnɔna na mais malheureusement an y'a ye gɛlɛya nana ATT taara donc IBK nana IBK ka nali kɔnɔna na sigiw taara kɛ sigikafɔ nana kɛ donc priorité nana di naturellement Tombouctou an k'a fɔ Menaka ani Tawdeni ma alors o kama région 9 tɔn presque olu nana bila minɛ kɔnɔna na alors o nana wolo kulu la kulu min ni collectif des régions non opérationnelles min ye taamabaw kɛ o région 9 tun ye Nioro du Sahel Kita Dioula Nara Buguni Kucala Banyangra ani Douanzan alors olu région 9 ninnu nana fara ɲɔgɔn kan donc k'a fɔ sariya dɔ bɛ ka bali ka labato donc o sariya bali ka labato pression politique nana kɛ IBK kan parce que mars dɔ nana kɛ je crois que ça doit être le 15 mai 2018 mais avant ça u ye région ninnu bɛɛ yala bɛɛ yɛrɛ y'a kɔnɔ k'a fɔ bon an ka yɔrɔ kɛlen don région ye sariya fara dun ko san 5 kɔnɔ an ka région ka kan ka se ka ɲɛnamaya alors donc an dun ɲɛ b'a la fanga min bɛ bi u t'u kala don u da don u kala don u ɲinɛ ka bɛn ni a ye donc o nana kɛ sababu ye u ye pression lawuli
forme chamana kana tama ka jamakulu bare labo ka ta buguni ka fo ibeka ye donc 2018 kala ta sira oui c'est vrai te anwi no ye nyorokaw ye kitakaw juilakaw narakaw banyangara bankas ani dronza amba fo jamana de uti voter iye tant qu'un gouverneur ou nommé donc finalement précipitamment oui gouverneur Baston Nani nous pour nommer plus rapidement que possible. D'accord, Janyo Massa amedo mnaiko bibi na femi ni région nunye uka opérationnalisation du Meribeka Bali. Bon, abisega fo ou opérationnalisation parce que pression qu'elle est ibeka ka opérationnalisation abisego nya fo mal de. C'est-à-dire pour l'anyana maya akrena fo ni zaribla chose afo way zaribla michigne parce que ça dono ya fo ka fo région ka kanga dantige ka labe ka cercle dadon arrondissement dadon ni ka soro ka gouverneur siki mais de fait ka fora ibeka fangai ka fo ko mo bena banka voter parce que a ma région la nyanamaya ay yoro banani de jatimine o yoro banani nyoro di Sahel tumbola oui ayo gouverneur nommé o yoro banani buguni tumbe ola ayo gouverneur nommé a bena ka explication do ayo banani juila tumbala ayo fana gouverneur nommé ayo banani fana kuchala tumbala ayo fana gouverneur nommé parce que nous baston électoral oubi ni nyuro di Sahel jatimine influence babi parce que ay grâce à sorokata chez fira fei wa soro bejigi bala ka foko bare medam ne yerla donc a doni kama gouverneur kun tse ga nommé ka panyoro kuna a doni kama ni gouverneur nommé ka pambuguni kuna ti per buguni ti per yanfoila ti per kolonjeba ti per wolese bugu donc oui baston électoral lui a doni kama fana influence ko tumbe sena politique sirakan parce que RPM il faut quoi qu'on dise ou ka référence nous ka base ba ama de joila ni ngoma de ka soro ala donc quoi qu'on dise ou kun se ga nomination ke ka pan joila kuna sinon c'est pas parce que joila tunga bona bay mais tumba donc a fo nous fana kera mais joila fana parce que on a plus de député ou duru de bay oui o yoro banani fana kuchala fana tumbala wajibi yale parce que ibega ka kumbe bo kuchala il était obligé aussi kuchala gouverneur kan nommé donc gouverneur nommé na c'est un peu sous de pression politique mais a manquant ka kete donc yoro to fana nana solidarité tana tout nyoje entoura au tipitan parce que chef de cabinet nommé na pendant tout ce temps pour la transition cause transition fana nana oui pas emboîté donc finalement olera nana dro oui a to duru nommé ka faraka no ye kita ani nara kasi banyangara douanza oluma Amalo nyingale munye on sait que wulika joba ko nkara ko ina me domine ko bisabula am se ka fo no nga region ya latkela ga fe no na faka bo ko se ni we ressource musaka munu kanga bla ni marabolo kuran no ka boloka parce ni region kelengo kelinta chake da bonda fon fembe o beka direction régionale kanga ke bolo faraw kanga ke ka musaka o bla ali region kele finiti la kana ka hake brigade ni commissariat o est-ce que ni be soro bena seka sabati no wati no na yo mi fo c'est préoccupant volonté politique est correct mais parce que il y a fo comme madame na go la réorganisation administrative o ye jamana de ka baray jamana de ba donc a fo nka jamana fefe fleta donc kanga a yoro faranyo kan wala sanga seka amarake donc anya ye ministre do wati mina mouvement se bakoro tiara kosobe ministre yere panikira parce que un jour en klibala peut-être amse ga pas ministre to ko mais akoko na manya ka région kelembe opérationnaliser ka milliards d'agoshi ga bu kosobe et pourtant ça rien d'indébé parce que jamana do mitamana min no fait c'est la loi 22/017 qui a en tout cas été très claire qui a créé ka nouvelle région qu'on entend opérationnaliser créer ka labantuguni ka fo bo sanduru kono nunu mike alors andunya e oya jatimine ka fo bon maintenant menaka ani tawdeni set gelea be olu takera ka laban ku ka cercle dantige parce que on a fa ka bon ko sobe bi menaka cercle dantige lindu bi tawdeni cercle dantige lindu donc menaka région na cercle nandi be tawdeni région na cercle sheki mbonyango de be et pourtant buguni tamake joila tamake nara tamake donc yé musaka ko min fo je pense que jamana debi fere ñini ala mais fere be ñini ci ko jmena na ya soro région créeli akunye ka service créé jamana maradewna donc olu musaka ko abike fere mina olu de kan aso dantige parce que on suppose qu'il y a politique fond en place à faire à ressources humaines à ressources financières ou ben mobilisation ketchugo nyuma ka kanga ke ibulu mais atibe jamana de no ku sigi ka fo bon
aw ta ɲɛnabɔra an bɛɛ dun bɛ sarakisɛ kelen kɔnɔ bon anw bɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔna na donc je crois que o de kɛra pression politique ba ye min ni i bɛ ka jagoyara ka gouverneur naani nommé k'a sɔrɔ maa bɛ se k'a fɔ u yɛrɛ bolo bon en tout cas entre parenthèses jɔdaba kun tɛ u la parce que en termes d'indépendance en termes d'opérationnalisation n'i y'a mɛn gouverneur a ka kan territoire dɔ de ka k'a bolo a k'a laɲɛnamaya bi par exemple Welesebugu normalement projet la Welesebugu fait partie de la région de Bougouni mais jusqu'à preuve du contraire Welesebugu bɛ Kati fɛ et pourtant le gouverneur de Bougouni est là donc an bɛ fɛn o fɛn na hali bi tant que découpage ma kɛ ka cercle lasigi ka laban ka arrondissement ni commune sigi a bɛ komi kalafili yɛrɛ bɛna se ka ban est-ce que nin bɛɛ bɛna se ka ɲɛnabɔ ka bɛn ni kalafili et puis n'a ɲɛnabɔra fana a nafa ni a kɔlɔlɔ ye jumɛn kala teliya la sabula waati korona kosɛbɛ c'est à dire i b'a dɔn o de ye kɔrɔfɔ yɛrɛ nafaba ye parce que entité politique la a fɔ entité électorale la sisan i b'a ye k'a fɔ circonscription na au niveau cercle député bɛ choisir alors maintenant est-ce que le temps peut-être la transition temps bɛ u bolo ka cercle sugandi ka tila ka tuguni k'a fɔ entité bɛ to peut-être circonscription électorale hali bi a bɛ to niveau cercle la donc je crois que o ka gɛlɛn kosɛbɛ mais ce qui est sûr n kɔni b'a dɔn min kɔni fana jɛlen don a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka don kalata kɔnɔna na parce que an hakili b'a la k'a fɔ collectivité régionale opérationnelle waati min na a fɔra élection régionale bɛ kɛ u ye taamaba kɛ ils ont été à Buguni à Diohila k'a fɔ bon an ti sɔn an kɔni bɛ se k'a fɔ an b'an ka commune élection kɛ mais an t'a fɛ an ka don élection régionale kɔnɔ parce que comme ni Diohila donna élection régionale kɔnɔ donc u sɔnna ka to Kulukoro mara la san 5 kɔnɔna k'a sɔrɔ sariya de b'a jira k'a fɔ ko kan ka jɔ c'est comme si ni Buguni donna a la u bɛ sɔn ka to Sikaso donc conseil régional kɔnɔ fo san 5 kɔnɔna na maintenant je crois que min bɛ yɔrɔ min na bi le ministre de l'administration le ministère de l'administration territoriale u ka kan ka fɛɛrɛ min tigɛ télé la projet dɔ kun kɛra parce que projet an t'a dɔn gouvernement ma i jɔ a jɔyɔrɔ la jusqu'à ce que Amadou Goïta entre parenthèses était le ministre à l'époque du porte-parole donc u ye mankanba kɛ ka cercle kun projet kɛ mais u ye concertation kɛ o résultat bɛ yen bu bɛ ka waati donc ni kura bɛ se ka fiyɛ a la cogo min na ni peut-être u bɛ se ka fɛɛrɛ mun tigɛ a la u ka kan ka jamana ɲini dɔnbaw de ɲini parce que an ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka taa kalan kɛ Russie jamana ni Suisse jamana na ani bɛ jamana de réalitéw dɔn parce que dɔw b'a fɔ fo ka min kɛ anw tɛ fara yankaw kan walima ka yɔrɔ dɔ bɔ ba kɔfɛ ka bila la a quoi dɔ bɛ yen i n'a fɔ bilata y'a damana ka ye par exemple bila commune 3 bɛ Miɲankala olu b'u yɛrɛ ye Kucala a ka d'u ye ka taa Kucala a ka b'i sɔrɔ bilan tuguni parce que Yangaso b'a a ka di Yangaso ka taa sanfɛ alors anw mun ye n k'a fɔ Kangokaw ni Cɛnabugukaw olu minnu peut-être qui sont à peu près minnu ni ba dɔrɔn de b'u ni Diohila cɛ donc olu ko ko a ka di olu ka to peut-être Segu fɛ ni olu ni bilantigɛ région ye olu ka to Segu fɛ donc mais nin na il faut que concertation de ka kɛ concertation kɛra mais il faut que jamana de k'a yira ka mɔgɔw bila peut-être sur le terrain ka bɔ bon a nafa filɛ nin ye anw ka réorganisation yi parce que réorganisation fana quoi qu'on dise o ye jamana de ta ye jamana de b'a ka labɛnw bɛɛ sigi mais décentralisation jamanadenw dugukɔnɔdenw bɛ ɲininka olu la u yɛrɛ anw ni karisaw bɛ bɛn a la donc an bɛ don tantôt mais je crois que dugu caman ye erreur sɔrɔ en 97 commune sigi senfɛ olu tɛna sɔn k'u yɛrɛ ye nin kɔnɔna na maintenant nafa ye min ye o ye bi c'est une équation extrêmement difficile à résoudre mais très facile à résoudre parce que ni administration territoriale a dɔn k'a fɔ baarakɛta don il suffit pas seulement que conseil projet basé dɔw bɛ u bolo donc ka concertation kɛ le plus rapidement que possible gouverneur ni nka préfet ni fɛnw nommé ni ça c'est à la moindre des choses mais il faut que jama ka bɛn a kan maintenant ni min bɛ don région la n'a a wari dagosi ka bon maintenant jamana bɛ jamana de bolo bɛ se ka dɔ bɔ a la cogo min o bɛ fɛɛrɛ tigɛ. an ka sɔgɔmada in na décryptage babu tun bɛ tali kɛ nin kan marabolo laɲɛnamayali ani marabolo tagabolo ka fɔ u ka Banikɔ fara Bɛlɛdugu kan olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ Banikɔ tɛ Diohila an man dɔ ye ko Bɛlɛdugu ni Diohila est-ce que u bɛ fan kelen fɛ wa ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɔ janjo wagati ale banna kumakan laban waati banna hakili la an bɛ 8 mars peut-être na kɔrɔla la n'o y'a surunyalen ka ban hakili la muso caman bɛ k'i labɛn jɛkulu caman bɛ k'i labɛn mais anw fɛ Tabakɔrɔ association des sœurs unies olu ko ko maliden bɛɛ ka taa asako taba min bɛ yen an ka taa joliw di walasa ka sɔrɔsiw dɛmɛ donc a ma ɲɛma n'o ye madame Sako Kadi Kamisogo ye an b'a fɔ ani ka wele bila bɛɛ fana ma k'an ka taa joliw di ka dépistage ka n'a ɲɔgɔnna caman joli di o nafa ka bon ni joli di a ye mɔgɔninfin dɔ de ni kisi Amadou ɲininka laban sɔrɔ ka bɔ bɛ cogo di
so le ka boy forango la Amadou Kifo ala ble go beli je sala be chedi na manu kanu ba bela jelen fo femi Mohamed Draman Traoré ame sokoma fe foli di alima ministère de la justice konna la femi Mamadou Johnson alebe ministère de l'emploi konna na kanu ba kelingilina bela jelen fo an sekira kuna foni mi ka di aw ma bi juma marsi kalo kle duru obe talikenna ame wuli